sanga ne ma. E fɛnɛ ma se ka ko b'o la. Mais ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn. Tile 2 na bɛn ne bɛ n ka minɛn cɛ ka taa ka b'i ka so. Eh chérie, bilahi ni ko in yɛrɛ kɛlen don ka dusukasi mun da ne kan, Ala ni kira dɔrɔn de b'a dɔn. N m'a ɲini fɛ i bolo da i dusu kan. O t'a la min ne bɛ mun ɲini i fɛ, n kɛlen don ka wele bila karamɔgɔkɛ dɔ ma ani jelikɛ dɔ, ko karamɔgɔ Wɛze ani jeli Sara ye. Walahi n bɛ layidu kelen ta bi, den tɔgɔ bɛ da, n'a ma da bilahi n bɛ ko kɛ. I sigi k'a lajɛ. I dun y'i jija i ka ko kɛ dɛ. Et puis fɛnɛ mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɔ ko den tɛ don da la, ni Ala cɛ bilahi n bɛ maa ci cogo o tigi la. Sigidala mɔgɔ bɛɛ kumana nin denko in na. E ka to ne ma dɔrɔn, u bɛ na, ne ye wele bila o ma. Tɔgɔko in yɛrɛ tɛ baasi ye, denkundi ko bɛna kɛ cogo di? I b'a dɔn Dili, i bɛ ka n dusu labɔ wa? A bɛɛ n'Ala cɛ. Ɛ bɛɛ ko ne yɛrɛ, ne mɔgɔ mun ma ko ne ye vagabond ye o. Ni denkundi kɛra, e jɔn de bɛ na an ka denkundi la? Cɛ Ala kama sa. O ka ɲi ten sa, o ka ɲi ten. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Karamɔgɔ. Alhamdulillah. An ce. Awa madame. Baasi t'i la kɔni. Aba. Ale de ye denba ye. Ala ka den balo. Ka kɛ silamɛ ye. Ka na ka diya. Ka buga dɔgɔninw ye. Ala ka den balo. Ala ka na kan diya. Ala ka dɔgɔ caya n'a kɔrɔ ye. Ala ka nɔrɔ n'an ye I tɛ kuma filani ninnu fɛ, foli bɛ ka caya dɛ. Den bɛ so kɔnɔ. Den bɛ so kɔnɔ. An ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ koyi kamalen. An ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ. Ala tɛ dɔrɔn den bɛ so kɔnɔ. Ayiwa baasi tɛ. O t'a kɛcogo ye dɛ. Kɛnɛmaden don wa sokɔnɔden? Karamɔgɔ, i ka kuma in a ma taa njimi sira fɛ dɛ. Ayi n fa, e b'a ka kuma faamu koyi. A bɛ fɛ k'a fɔ ko halaladen de don wa walima dangaden de don. Cɛ, Anw ye dangadenw de ye. A bolo an ye dangadenw de ye. Diya den de don. Ala sago aw bonya b'a la. Ayiwa baasi tɛ, a faamuyara. Cɛ, a ka kuma ka Karamɔgɔ, dusu bɔ a dɛ. faamuyara. Ne N m'o fa, i bɛ tɔgɔ yafa n nasuguya ma. da ka ye dɛ. E diyaɲɛ den. Ayi, e m'a faamu, an ka ɲɔgɔn ye. Ninnu den bɔlen don kɛnɛma den de fɛ. Sara o baara ka gɛlɛn dɛ. An b'a ko kɛ cogo di sisan? Ka kɛnɛmaden tɔgɔ da Sara ye. Cɛ b'o conséquence dɔn, karamɔgɔ si tɛ sɔn. Karamɔgɔ Wɛnzɛn, jamana in ko bɛɛ bilalen don wariko de la. Ni wari b'u kun ka ban, an ka den tɔgɔ da. A karamɔgɔ, a ko kɛra cogo di? A ye ɲɔgɔn ye. Sinon walahi i ka muso in, ne b'a dɔn nin den bɛ kɛ barikaden ye. Ɔ i ɲɛ t'a da furuko la wa karamɔgɔ Wɛnzɛn. Ayi muso dafuruguba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ garisigɛ b'o la. A ko bɛ cogo di sisan? An An b'a a ko den kɔni bɛ so kɔnɔ. A tɔgɔ bɛ da nka i bɛ dɔɔnin bɔ dɛ patron. Awɔ i b'a dɔn karamɔgɔ bɛɛ tɛ sɔn nin baara nasuguya ninnu ma. Karamɔgɔ Wɛnzɛn, o yɛrɛ bɛɛ ka bɔ a la. Komi yɛrɛ dama kow don, an bɛɛ bɛ sigi la ɲɔgɔn kan. Sinon i mana maa o maa bila ko ka ni e den tɔgɔ da, u tɛ sɔn. Maa si tɛ sɔn. Walahi u tɛ sɔn. Aw tun bɛ fɛ a ko ka kɛ cogo di sisan? I tun b'a jateminɛ hali ni 35 sɔrɔli kun. An bɛ a jateminɛ. Ee karamɔgɔ! A baara ka gɛlɛn kamalen, a baara ka gɛlɛn. A mɛ ne bolo ne bɛna woro sɔngɔ d'aw ma mɛ. Cɛ ne bɛ nin dɔn koyi. Ni ne bɛ nin dɔn, nin ka sumu kelen tɛ tɛmɛ 8000, i b'i jɔ ko 30,000. Cɛ 30,000 ɲɛ nɔgɔlen. 35. N fa, an cɛ damaw ma nin kuma kɛ. Sinon n bɛ min f'i ye, i den bɛ t'i bolo yan, tɔgɔ tɛ d'a la dɛ. An ka ɲɔgɔn ye. Karamɔgɔ, n bɛ min f'i ye, e muso in filɛ. Bilahi, n'i ma nin da bɔ denko in na, a b'a bɛɛ tiɲɛ. Sinon imamu dɔ in y'a fɔ n ye k'i taara k'ale ko k'a tɛ tɔgɔ da kɛ. Banjugu y'a fɔ k'i taara k'a ko k'a tɛ tɔgɔ da kɛ. A baara ka gɛlɛn yɛrɛ de. I komi i y'anw wele, ne yɛrɛ ka maa sɛbɛba de ye. Sinon dangaden. Cɛ, i b'a dɔn i ka kuma in bɛ ka n dusu bɔ. Cɛ fana ye cɛ. N ko ma diɲɛ den. Diɲɛ den. Diɲɛ den a sɔrɔla kɛnɛma de, an kɔni b'o wele dangaden de. Ayi karamɔgɔ Wɛnzɛn, a ka ɲi ta bɔ kɛnɛmaden mun filɛ nin ye bolo. A ma négocier de. N ko diɲɛ den. Pour que diɲɛ den tɔgɔ ka da, a négocier karamɔgɔ Wɛnzɛn, an k'a kɛ 22,000. O yɛrɛ ye yɛrɛ damako ye dɛ. Cɛ o ka ca dɛ. I t'a to yen. Ne fa. A ka ɲi karamɔgɔ Wɛnzɛn, a ka ɲi an ka taa. Ayi wa dangaden de don. O tɛ sa, o tɛ. N bɛ min f'i ye jigi sara, an ka succès ka bon ni ma koyi. Sinali ko an ka taga i y'a fama bɔ la a ka woro di, an m'o to de ka na yan wa. An y'o de to yen ka na. Sinon ale ka wari ka ca ne ta ye. Woro di dama n'ale ye 43,000 de. Komi dugu ka gɛlɛn sisan. An ka kɛ ten, a y'a fɔ cogo min. Den ye cɛ de wa muso? Den ye cɛ de. Cɛ. Bi ye don jumɛn ye karamɔgɔ ye sɛ? Bi ye tɛnɛn de ye sa. Tɛnɛn. Bɛɛ b'a dɔn tɛnɛndenw tulo ka gɛlɛn dɛ. O bɛ sɔn ka kɛ den tulo gɛlɛnba ye dɛ. Tu y'a fɔ k'i ka tu y'a fɔ k'i ka ne bɛ nin jelikɛ in dɔn sa, tu y'a fɔ i ka ninnu wele. Sigida mɔgɔw lankolon, fɛn mɔgɔw tɛ sɔn k'u wele u ka fɛn n'a ye. E bɛ t'o wele ka na u ka na n den tɔgɔ da. Den kɔni bɛ k'a dɔn y'an bolo yan. I k'i hakili sigi ba ye. Ayiwa tɔgɔ dara. A kɛra Musa ye. Asalaamaaleykum, a kɛra Musa ye. Den tɔgɔ kɛra Musa ye. A jɔ tan tɔ. Ko Musa wa? Mais est-ce que fa t'aw la? Ayi Musa ninnu ye maaba tɔgɔmaw ye. A jɔn de y'a fɔ a ye ko ne den tɔgɔ Musa? Mais au moins yann'a ka don a ye ɲininka fɛnɛ. A bɛ se ka taa ne den tɔgɔ, a bɛ se ka ne den tɔgɔ kɛ aw diɲɛ tɔgɔ ye dun. A komi e ma fɛn fɔ, e min bɛ fɛ an k'a kɛ jumɛn? A ye don a ka segin a kan. Ne kɔni den tɔgɔ tɛ Musa ye. Karamɔgɔ bɛ se nin ko tɔ kɛra yɛlɛko ye maaw bolo. Jeli Sara. N ɲɛ ma ni Ala. Ayi tɔgɔ fana kɔni tɛ se ka falen o. N'a ka don a ka segin a kan ou bien an ma kuma de bɛn. An ka taa segin a kan. Aw bɛ mun bɛ yen? Saradi ninnu ne b'a dabila dɛ. A ka ɲi sa an ka taa. Fana an b'a k'i ta ye. Ayi sa ye an mago b'a la fana koyi an b'a k'i ta ye. Wari tɛ d'u ma yan yɛrɛ. A t'a d'u ma yɛrɛ. Parce que Musa ma bɔ ala y'an tɛ Musa tɔgɔ ta an somɔgɔw la. An ni Musa tɔgɔ man di. Aha baasi tɛ. Ayiwa dagantigi. A tɔgɔ kɛra jumɛn? A banna. Duwawu kɛra. Ayi Zena ta kɔni ni a tulo a kinibolo tulo n y'a tɔgɔ fɔ n yɛrɛ de ye a yɛrɛ ko. I y'a ye a ye ɲɛgɛnɛ yɛrɛ fana kɛ. Karamɔgɔ bɛ se a tɔgɔ fɔ. Ayi e k'a fɔ. N y'a bonya d'i ma sa. Jeli Sare bonya diyara n ye e k'a fɔ. N ko alimamiw de bɛ den tɔgɔ da. A bonya b'i bolo. Ayiwa a kɛra Isa ye. A kɛra Isa ye. Isa. Ka wula kɛlɛ. Isa Isa yɛrɛ diyara ne ye. Ayiwa parce que n ka wariko bɛ kɛ cogo di sisan? An ka wariko fɔ dɛ. Foyi ma k'an sɛgɛn. I b'a dɔn i bɛ mun kɛ yan? Wuli ka don so kɔnɔ. Ayiwa barika den. Wari tɛ bɔ jama la. Karamɔgɔ bɛ se nin diɲɛ den dɛ. Wo. Karamɔgɔ mun de kɛra? Mun de kɛra karamɔgɔ? Nin denkulu ɲɛnajɛ de sa n'a ma ɲɛ maaw ma na. N'a ma ɲɛ maaw ma na an kɔni b'an ka ɲɛnajɛ kɛ dɛ. A kun ko ko joli? 22,000. Komi a tɔgɔ kɛ a tɔgɔ falenna hali k'a lajɛ i ka 3000 fara. Ayi karamɔgɔ 22 in ka ɲi. 22,000. Komi wagati ka gɛlɛn sisan. 22,000. Ok, an ye faga a ka wari minɛ na. Ayi Fara kɔni ale b'a ka ko ninnu bɛɛ kɛ kulonkɛ ko de ye. Sinon an yɛrɛ dama kow tɛ wa? Maa b'u sɛbɛ la. N tɛgɛ minɛ kɛ n teri i y'a ye. A t'a jɔ n ka panpara paki yɛrɛ fɔ aw ye yan. Wari tɛ n bolo wa kuma ka di ma tɛ da. A bɛ mun kɛ a b'o kɛ. Ala sago wa bonya b'a la. Ne dan ye ne den tɔgɔ ka da n'a ma ɲɛ o dara ka ban. A bɛ se ka bɔ n ka so kɔnɔ. Ni bɛ k'an kɛ yogoro de ya. Est-ce que a ma fili a ka kuma? Te maa b'u sɛbɛ la ko wari t'ale bolo e salen y'a fɔ. I t'i jɔ n ka Ne ye kuma min fɔ a ma mɛn dɛ, a bɛ ka don ka bɔ de yan. Don ka bɔ tɛ o, e fana ye min fɔ a tɛ se ka don buna hadamaden si kulo la koyi kamalen. Bon n t'a di. I t'a di jumɛn? Ne de ta ye n ka wari ye, n t'a di. Madame n'i ma bɔ i y'a fɔ ma dɛ, i den bɛ kɛ du fɔ ye dɛ. N'i ma bɔ n'Ala ba cɛ ko k'i la. Ayi e bɛ se ka yɛlɛ ko la wa? E bɛ se k'a bila ka den tɔgɔ da ko wari t'i kun cogo di? I b'a dɔn ne y'a ta to. Ayi sa kana na. Ala. Mun de bɛ yen? Foyi t'a di. Awɔ i t'a di. I bɛ mun bɛ yen? Foyi. Wuli ka taga bɔ yan. Na jaba. Wuli ka taga bɔ yan. A teliya. Ale de bɛ ka ko gɛlɛya ne ma wari ko fɔ. Dangadenw don n'an ta sa dɛ dangadenw de don halisa a bɛ yan de. Est-ce que nin bɛ mɔgɔ dɔn? Doni nin de.